ko abina sigi senga soni wa abu safna jira nin kele ke jakulu mna sigi to fle senga abu nunu ma teli ni mikini wallahi nunu na be mikini genga mine tabarkala o bina sigi senga abu safna jira ma ana fasat ka bo ma mi kele ke chamunu abu safna jira nu be ali bulu ali na wulu ba genga mi usitkela ay wulu ko na pozo zani abo folle mako mo kon fi blende abana poste d'interposition d'intervention rapide des armées ni be magnifique blindé ini o fana bena créer ka fra force spéciale terroriste ala ma fo il faut abtaire pour éternel c'est fini abu ne mo fena baba abu ngom ye flangani sa je bele mettre gaba abu safra gaba ka fuli be l'environnementaliste ali sera badala ko layne abu ni tato mi secteur ibale ni ngal ka ere gaba international o gaba de ngal ka awale ti ati yew kita ko mana guli abu safra be ke ma folo di deba donc na nere gaba ne burati ni bola nywana ala kaburdo to ne ko gaba international manjana gaba Manchester lemba abu au force intervention rapide des armées ko bina ko foni bien ambola sen limano abu munye sugublo anga jamana sugublo na ko fura abi marché public ko fo abu ko adama jekte sara anta construction abu ni bela dile société ou de ngabe ma kele ne tokola abi yela mani société adama mu ti adama to ko so de adama jekte brandwa jekte mu flauta brandte awo am brom e che ko ngira para ide akira bara ha wallahi société o adama jekte sar en tant construction oui une société à plusieurs noms bénéficiaires des marchés de plusieurs milliards de francs CFA. Bon. Donc avant il m'a souffert avec que fait on abo ko foni ya limano ko partager abu safna dira o kuna foni anno la sel limano ma abu munye kuna flandela fanga abani ngo abu ko parti politiku be kala dola kasoro umma ngo abu ulakoy abu safna dira o kuna foni obia anno la sel limano ma abu munye anya daka sigida no be talike kunmani abu safna dira foka tabla munye dela ko jila abu safna dira munye kalo kura o falena de le kura o falembe abu safna dira soni amanda do kuna foni la ko la sel limano ma abu safna dira no o fena koray albi kuna fono la kuma bawla ameta mu région de Bajangara de su ni watina abu safna dira ku ye kari ko ni fla wo mine ta kono ma bela direnda udishiga o kuna fono biya ano la sel limano ma abu mu ye jamana gouvernement tabalu goshira kura ide ko masaranga shoka buga dafa abu dora obuga bugu ko fara jamana gouvernement we bela tade avec effet immédiat c'est donc jamana mlaw wallahi a faranga ko banaw ni ya mega klisiga ko ma ya be de association de ida mo so so jaja de be madide abeda blato de ni ya mega klisiga di jaja ida ay mo so ta de mama bleu abu appel du 20 février c'est tout et c'est fini abana akuna foni bien la sikatala abu mu rapport de vérification du BVG no be vérificateur général ko fo ko million keme woro abu chafle de la management maison du Mali en Côte d'Ivoire abu ko million bi woro nwana o fene tuna bienali munno keranga jamano kono moti at million bi woro awo bienali mbana koni bienali laba mi ngara ko sayda kana siga ma fiena onga wakari ko keboba le koni niata ako keboba foro de bla bla ko sayma 2023 ngora ya awo akara ma ke ko sayma ma kele mena mameu vérificateur général le trace sigali ke kana e million bi euro ko nyamatu nun mi sare ma da fa khani awo nunu sira mun ya bu nunu famen no nga jamana ngona wati jambo ko nga angotini digele melaw digele no ala ngana jeradi abshifla abu nunu kuna fon lok babo ye ameno la sel limana mo me docteur sugal ko kala maiga abu sabna jira afana kuma mbe ne wati na ay labolke o sabke akmale me korfo muno be talike Niger bi na taji munu ko di anwa jamana alema edem esama asuko sugal ko kala maiga abu sabna jira asbe ko kuma mbe ko nya ne wati na ay labolke abu sabna jira anado akono ye kuna fon lok babo ye abu sabna jira swani amala sel limano mo c'est l'association de nos amis et ses amis ou bien l'association de baba
Abu, o tɛ yan. Baba kan bɛ de ma o. Comme pour l'association de. C'est l'association de ton ami. Et ses amis. E tɛ yan. E tɛ don koyi. Nin jara jɛkulu in. Fɔra umu blog. Gosi ka don. O kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko indépendant. Kana bila. Abu sɛbɛn fura in nin y'a bɔ ko 5,940 ka bɛn bi alamisadonya ma avril kalo tile 18 san 2024. Abu bamananw ko maakɔrɔ ko o bɛ dugu jɔ ni hakili ye ka sifin siga t'a la o bɛ dugu jɔ ni galabu ye. Abu mun ye anw ka sécurité nationale n'o bɛ jamana yɛrɛ ka lakana o kofɔ. Abu Safinɛ Jara ko kura farala kura kan dɛ. Force d'intervention rapide des armées. Abu Safinɛ Jara nin ye cɛ telima minnu ka teli o ye teliya de da ye. Abu Safinɛ Jara mikini u b'a den k'a minɛ. Abu Safinɛ Jara ko o cɛ dɔw de bɛna fara ɲɔgɔn kan kɛ jɛkuluba ye. Jɛkulu mun n'an bɛna a tɔgɔ kɔni k'a wele force d'intervention rapide des armées. Damusonya kuma la n'an k'a ma ko FIRA. Abu ko sɔɔni ko nin jɛkulu in ko a bɛna sigi sen kan koyi. Sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Masiri Jɔb ko fɔ ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye président de la transition colonel Hashim Goïta. Abu Safinɛ Jara ko avril kalo tile 15 tɛmɛnen décret dɔ kɔni o taara. Décret mun n'o bɛ tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka sigi n'o bɛ force d'intervention rapide des armées o ko fɔ. Abu Safinɛ Jara a bɛna wele tɔgɔ mun na o de ye FIRA ye. Abu k'u bɛ furanin kɛ fo a dan koyi. Sɛbɛnnikɛla ko ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun n'a bɛna sigi sen kan. Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a bɛna tɛnku an ka force armée de sécurité ale la koyi. Wa Abu Safinɛ Jara u ka baara bɛna ɲɛsin fɛn min ma i k'a lɔn wa. Abu bagabagali fɛn fɛn n'o kan ka ta ka an ka jamana ni k'a sɛgɛrɛ ka gɛlɛya lase an ka jamana ma. Abu Safinɛ Jara ko ni jɛkulu in bɛna baara caman de k'o kɛ k'o ɲɛsin o ma. Terrorisme kɛlɛ Abu Safinɛ Jara k'u tɛna to ko o la koyi. Ko nin jɛkulu in kɔni siga t'a la u na terroriste ka ko kɛ sɛtu sɛfini. Masiro Jɔba a ko nin jɛkulu in yɛrɛ Abu Safinɛ Jara a nɔgɔmalen bɛ chef d'état major général des armées. Abu Safinɛ Jara ko a nɔgɔmalen don o la koyi. Abu baara mun n'a bɛna ta ka di nin jɛkulu in ma ne ni bɛ nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ko fɔ. Maa minnu Abu Safinɛ Jara n'u sen ka teli o de teliya de da ye. Fɔlɔ ka teli cogo min na u sen ka teli ten. Abu Safinɛ Jara ko a jɛkulu mun n'a bɛna sigi sen kan n'a bɛ kɛlɛkɛcɛw ko fɔ k'u bɛna baara mun k'o kɛ. Abu Safinɛ Jara olu bɛ ko k'a labɛn ka tila k'a fara ɲɔgɔn kan. Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ ka opération baaraw k'o dabɔ. Wa n'o opération kɛra Abu Safinɛ Jara jaabi wasalen siga t'a la ko o de bɛ sɔrɔ ni jɛkulu in ka baara la. Olu kɔni mana maa mun k'i bo Abu Safinɛ Jara siga t'a la i ti bɔ a la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ni jɛkulu in k'u ka baara a bɛna ɲɛsin mun ye terroriste kɛlɛli an ka jamana a fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa Abu Safinɛ Jara k'a na gɛlɛya ko o ko n'o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Abu Safinɛ Jara ko nin jɛkulu in k'u ka baara bɛna ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen kɛlɛli ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka maaninfinw k'u lakana. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Abu Safinɛ Jara an ka maa minnu bɛ a ka jan n'o ye sɔrɔsi jalatigibaw ye. Abu Safinɛ Jara ninnu dɔw kɔni k'u bɛna olu lakana koyi. O sabu kɛ nin kelen o kelen n y'a f'i ɲɛna ko maa n'a ma se maa 45 ma i tɛ se ka nin bugɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a jɛkulu in kɔni k'u ka baara bɛna ɲɛsin o baara fɛnɛ ma a n'o fɔra baaraw ye. Abu Safinɛ Jara o jɛkulu in u ka baara bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de bɛ tali kɛ otage u bilali mun ye banciw ka taa fara mun ye terroriste kan. U bɛ otage minnu minɛ ani an ka sɔrɔsi otage minnu b'u bolo. Abu Safinɛ Jara ko dugu k'a jɛra koyi. O sabu ni jɛkulu min n'a bɛna sigi sen kan Abu Safinɛ Jara a bɛ taa an ka cɛw ɲɛnama k'a minɛ ka bɔ terroriste bolo. Abu Safinɛ Jara ni ka na a bila lafiya la so. A ko jɛkulu in k'u ka baara a bɛna ɲɛsin o ma. Sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun n'a bɛna sigi sen kan n'an k'a ma ko FIRA. Abu FIRA i bɛna ko sanbɛgɛriw don. Ninnu ma ɲi dɛ. Ka teli quoi. Ko ninnu ma ɲi. Awɔ. Awɔ ka teli. Cɛ. Ka teli. Asimu i bɛ ka kabakola koyi. Nin kɔni nin kelen nin ye jadisi kɛlaw nin y'a. Nin kɔni y'a ko bannen de. U kɛlɛ minɛn dɔ de. Terroriste ko. Awɔ. Nin y'a bantɔ de. Kɛlɛ fɛɛrɛ ɲuman dɔ fana de. Terroriste bɛ marifa ci. Awɔ. Ninnu bɛ t'u ɲɛnama de minɛ. Kojugu. A fɔ nin ma adamaden bilen de ye. Ni ma maa bilen de ye Abu Safinɛ Jara n'i ye FIRA maaw ye i b'a dɔn k'a fɔ k'olu ye maa bilen de ye. I b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye maa bilen de ye. I b'i ka kisɛ ci olu de bɛ taama ka t'i minɛ tɛgɛ la. K'i to kisɛ ci la kɔni. Awɔ. Cɛ Asimu a ci la dɔɔnin sa. An ka taa. Jamana in a bɛ ja o. A bɛ ja. A bɛ k'an sago ye. Sɛbɛnnikɛla a ko ni jɛkulu belebele mun n'a bɛna sigi sen kan Abu Safinɛ Jara n'an k'a ma ko FIRA kɛlɛkɛbolo don koyi. Wa Abu Safinɛ Jara ko a ɲɛmaaya bɛna ta ka di mun ye officier général ou supérieur. Abu Safinɛ Jara a ɲɛmaaya de bɛna ta ka d'o ma o tɛ jalatigiba ye wa. Maa mun bɛ yen n'a bɛ kɛlɛ dɔn fo k'a dɔnna kari. Wa Abu Safinɛ Jara ale de bɛna kɛ commandant de la force d'intervention rapide des armées. Wa Abu Safinɛ Jara i b'a jira k'a fɔ o maa mun fana n'o bɛna kɛ o ɲɛmaa ye n'ale de bɛna kɛ jɛkulu in ɲɛmaa ye Abu Safinɛ Jara ko min ye décret présidentiel de bɛ kɛ sababu ye k'ale
ale k'a ɲɛmaa ye koyi A banna koyi. ministre kelen ka laɲini kɛ n'o bɛ ministre des affaires Naam. ministre en charge des forces armées n'o bɛ finitigiw ka ministre ko fɔ o bɛ laɲini kɔni o b'a kɛ A banna. n'o y'a kɛ jamana faama ale bɛ sira di k'a fɔ ko o y'i bolo ɲɛsin maa min ma o bɛ ta ka kɛ jɛkulu in ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu in i bɛna ye k'a fɔ ko min ye a ɲɛmaa haramu n'o bɛna d'a ma Abu Safinɛ Jara haramu fana bɛ n'an b'a fɔ sous chef d'état major d'armée Abu Safinɛ Jara ko o hara ko o bɛna di a ma sɛbɛnnikɛla ko min ye jɛkulu in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara jɛkulu belebele mun n'a bɛna sigi sen ka don na nataw la Abu Safinɛ Jara a baaraw bɛna kɛ cogo di a fonctionnement bɛna kɛ cogo di Abu Safinɛ Jara wulikajɔw bɛna kɛ cogo di k'o bɛɛ lajɛlen kɔni ye Abu Safinɛ Jara o bɛ taa mun ye arrêté ministériel de la o de b'o baara bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu mun n'a bɛna sigi sen kan n'a bɛ force d'intervention rapide ko fɔ Abu Safinɛ Jara a bɛna kɛ jɛkulu ye jɛkulu mun n'a ka baara kɔni a bɛna kɛ wasa dan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin mun ye lakana o sira fɛ u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de k'o kɛ an ka jamana marabaaw ka laɲini ye fɛn mun ye Abu Safinɛ Jara an ka lakana a bɛ se ka sabati cogo min na k'a daminɛ Kayi ka taa gosi fɔ Kidali Abu Safinɛ Jara an bɛ se ka munumunu a bɛɛ lajɛlen na cogo min na lafiya kɔnɔna la wa jɛkulu u bɛna terrorisme de kɛlɛ fɔ k'a fɔ k'u b'u kɛlɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu ye ŋaniyajugunkɛlaw ye an ka jamana kɔnɔ maa ma de bɛ yen k'i ye criminel ye Abu Safinɛ Jara jɛkulu in bɛ nin fɛnɛ kɛlɛ fɔ k'a fɔ ko a bɛ nin kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a kɔni bɛna kɛ sababu ye Abu Safinɛ Jara ka dɛmɛ belebele ta ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen minnu fana u bɛ ka jadiwali kɛlɛ kɛ nin waati in na Abu Safinɛ Jara k'a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka se olu fana ma kunnafoni filɛ nin an y'a sɔmɔ ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko indépendant Masiri Jɔp ale ka sɛbɛn don i bonya o b'a la tabarikala bɛɛ kɛra k'a fɔ Masiri Jɔp ka sɛbɛn indépendant kɔnɔ n'i y'ale bila sɛbɛn kelen min a sama ka gɛrɛ na n y'a dɔn k'a fɔ nin ye Musa Saɲɔn Kamara ka sɛbɛn ye Musa Saɲɔn Kamara ale ko min bɛ talikɛ ka don k'a fɔ Mali a Guakɔrɔnama la e ko i ka don k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko appel du 20 février san 2023 pour sauver le Mali e ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin jɛkulu minnu ko ka kɛ ni ka don k'a fɔ conseil des ministres n'o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ ministre bɛ lajɛrɛ réunion min kɛ lajɛrɛ rencontre min kɛ n'u ye nin ka dɔn k'a fɔ nin jɛkulu n'u y'a ci k'a ta kolo ji min ni ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min ni o ye appel du 20 février i ka dɔn k'a fɔ ko arabadon i ka dɔn k'a fɔ ko tɔn in ko u y'a ci koyi cɛ arabanu man ɲi sa wa n bɛna min f'i ye ni min kɛra araba o bɛ se fila araba in ma sogo de kunnaya dɔw da o kɛra kɛ o tun tɛ arabajan tɛmɛnen ye awɔ nin t'a kɛlen filanan ye wa awɔ an ka taa Musa Saɲɔn Kamara ka don k'a fɔ Bubakari a ko Mali gouvernement ka don k'a fɔ kunun ko ka kɛ ni ka don k'a fɔ conseil des ministres min ni ka don k'a fɔ a kɛra kunun ko araba a ma diya Afrique la tile 17 san 2024 a k'i ka don k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko coordination des organisations Bubakari ka don k'a fɔ l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali n y'a dɔn k'a fɔ nin ye jɛkulu in jɔ a ye Bubakari ka don k'a fɔ Mali Guakɔrɔnama in ka don k'a fɔ ko u ye nin dɔ in Bubakari ka don k'a fɔ ko u ye décret ta koyi décret ti tali kɛ foyi kan min bɛ tali kɛ ka don k'a fɔ nin dɔ in n'o bɛ tali kɛ jɛkulu in na Bubakari ka don k'a fɔ ko k'a ci k'a dakolonji sabula i ka don k'a fɔ a cikun ni a dakolonji Bubakari ka don k'a fɔ o ti dɔ dɛ a ko i ka don k'a fɔ Mali Guakɔrɔnama kɔni ɲɛ bɛ a la dɔ in bɛ ka taa sira min fɛ Bubakari ka don k'a fɔ ko u b'a fɛ ka dankari ka don k'a fɔ Mali a ka Maliya la Bubakari ka don k'a fɔ tɔn in a b'a fɛ ka dankari min bɛ tali kɛ ka don k'a fɔ bisibasa ka o don jamana kɔnɔ min ni ka don k'a fɔ an bɛ a wele ko trouble à l'ordre public Bubakari ka don k'a fɔ bisibasa k'u b'a fɛ k'o don jamana kɔnɔ Bubakari ka don k'a fɔ jamana yɛrɛ ka don k'a fɔ a ka souveraineté n'o bɛ tali kɛ ka don k'a fɔ a ka jamanaya la Bubakari ka don k'a fɔ ko ninnu b'a fɛ ka dankari o bɛɛ lajɛlen na anw ka unité nationale n'o bɛ tali kɛ an ka keleya la i ka don k'a fɔ ko ninnu b'a fɛ ka an fara Bubakari ka don k'a fɔ ka jamana in k'a ci k'a dakolonji ninnu de ka hakilila tun ye o ye nka i ka don k'a fɔ Bubakari min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ Guakɔrɔnama na a kɔnɛ filɛ tɔn in ma i ka don k'a fɔ kunun ko araba ka décret k'a ta k'a bin dandali Bubakari ka don k'a fɔ nin ninnu ka tɔn in Bubakari k'a ci k'a dakolonji appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali dɛ Côte d'Ivoire pour sauver le Mali. Jɔnni de b'a jɛkulu in na i bɛ se ka dɔ tɔgɔ fɔ n ye wa? An bɛna fɛn kɔnɔ na. Tɛmɛ. Musa Saɲɔn Kamara a ko min bɛ tali kɛ kunnafoni kɔni bɔra kunun ko k'a bi koyi. Ka kɛ n'i ka don k'a fɔ kunun ko conseil des ministres. Appel du 20 février ka don k'a fɔ pour sauver le Mali. I ka don k'a fɔ Mali Guakɔrɔnama a y'i jɔ i jɔyɔrɔ la. I ka don k'a fɔ ko tɔn in u y'a ci ka ta kuluji. Coordination i ka don k'a fɔ des organisations de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali. Bubakari ka don k'a fɔ nin tɔn in a jira ka kɛ n'i ka don k'a fɔ k'u ka
ka taabolo cɛjugu dɔw ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ trouble à l'ordre public la n'o ye ka jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tun bɛ nin maa ninnu bolo min bɛ tali kɛ bisibasa bɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ cogo la n'o bɔra yen a ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a ka souveraineté n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya wa hali k'a dɔn k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka dankari o la waati nataw la wa hali k'a dɔn k'a fɔ n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana a ka kelenya la k'u b'a fɛ ka dankari o la koyi o de sabula i k'a dɔn k'a fɔ mali gouvernement kunun ko a kɔnna u ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in bɛ taabolo min kan n'anw ma fɛɛrɛ ɲini ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ o fɛɛrɛ ti dɔ dɛ o ye ka tɔn in k'a ci k'a taabolo di a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔn in a nana i jɔ jɔyɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ cour constitutionnelle o kan ka baara min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko tɔn in a b'a fɛ k'i jɔ o yɔrɔ la a ko tɔn in ko u ye k'a dɔn k'a fɔ plainte dɔ kɛ plainte in ti tali kɛ foyi kan u ka ɲɛmaa a bina bɔ maa dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Cheikh Muhammadu Sherifu Kole i k'a dɔn k'a fɔ ne balimakɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ko in kɔnɔ a ye jota dɛ n'i ko k'i balimakɛ a bɛ n'a n da t'a kuma la dɛ jara la même chose ayiwa tɛmɛna ye ayiwa n tɛna n cɛ n balima n tɛna n balima n tɛna o fana bila ko parce que ayiwa ne ma f'i ka bila koyi ne ma f'i ka bila koyi n balima kɔni don dɛ o sabu kɛ ko in sɛ bɛ n bolo mun kan e cɛ yɛrɛ i ni ka n bɛna mun f'i ɲɛna awɔ o cɛ minɛ nka min fana tɛ se ka bila o tɛ se ka bila dɛ ne balima dogo ye wari min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Muhammadu Sherifu Kone n y'a dɔn k'a fɔ ninnu de farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ka requête dɔ kɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ plainte i k'a dɔn k'a fɔ u y'o don k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ vide constitutionnel la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ vacances présidentielles la k'o b'a jira k'a fɔ ko jamana an bɛ bolo min kan nin waati na a b'i n'a fɔ marabaa tɛ jamana na wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fiɲɛ fɛ a bɛ fufalaki kɔnɔ ɲɛmaa tɛ a la nin waati na sabula ɲɛmaa minnu tun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ waati min suma tun bɛ ka di olu ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o waati k'o dafara wa hali k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka hakilina a n'u ka miiri n'u jɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ o ye k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛmaa minnu bɛ yen wa hali k'a dɔn k'a fɔ n'u ka waati dafara u ka bɔ yen u ye nin plainte in de don n'o bɛ tali kɛ appel du 20 février san 2023 maaw la wa hali k'a dɔn k'a fɔ pour sauver le Mali ka taa se k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ fana ma min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko association malienne des progrès et poursuivants wa hali k'a dɔn k'a fɔ olu fana tun bɛ a kɔnɔ n'o bɔra min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ la référence du syndicat k'a dɔn k'a fɔ référence syndicale des magistrats wa hali k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɔ ninnu de farala ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ damakasi sɛbɛn k'a don k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali faama minnu bɛ yen nin waati na k'u ka waati ko u banna wa i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali a bɛ vide constitutionnel kɔnɔ Mali k'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati kɔnɔ waati min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen wa hali k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu man ka kɛ maa lakodɔnnenw ye bilen anw ka jamana a taabolo kan ale sababu la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali a gouvernement la a y'i k'a dɔn k'a fɔ i jɔ i jɔyɔrɔ la yɔrɔ in ti foyi ye k'a dɔn k'a fɔ o ye k'a dɔn k'a fɔ n'an ma kɔn ni maa ninnu ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ ka taa taasira min kan a k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle kan ka baara min kɛ wa hali k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a kɛ o baara u b'a fɛ ka o kɛ min bɛ tali kɛ bisibasa la don nataw la a bɛna don jamana kɔnɔ kuma in k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Muhamadu Sherifu Kone wa hali k'a dɔn k'a fɔ 14 avril avril kalo tile 14 wa hali k'a dɔn k'a fɔ ko u ye damakasi sɛbɛn u ye a don wa k'a dɔn k'a fɔ n'o bɔra min bɛ tali kɛ damakasi sɛbɛn fana u y'a don ka taa Union africaine na n'o bɛ tali kɛ Union africaine olu ka critique bureau dɔ bɛ yen wa hali k'a dɔn k'a fɔ k'u taara sɛbɛn di nin bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ les 5 colonels cɛ 5 walima cɛ 6 wa hali k'a dɔn k'a fɔ ninnu minnu bɛ yen wa hali k'a dɔn k'a fɔ ko wa ko a waati de sera sa ko ninnu ko u tɛ fanga i k'a dɔn k'a fɔ fanga a man ka to u bolo wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection yɛrɛ la ko ninnu man k'a labɛn koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ olu mago bɛ min na bi wa hali k'a dɔn k'a fɔ ko o ye transition kura ye transition min ni a bɛ wele ko transition civile o ti yɛrɛ ye o ti yɛrɛ ye transition kura jamana in kɔnɔ o ti yɛrɛ ye dɛ a ka haramu o ti yɛrɛ ye an tɛ maa si dɛmɛ o la yan transition civile hɛrɛ ye hɛrɛ tɛ hɛrɛ tɛ ayiwa an ka kɛ fɔ ɲɔgɔn koyi o hɛrɛ tɛ dɛ ayiwa transition civile wakari min bɛ tali kɛ Musa San Kamara la a ko i k'a dɔn k'a fɔ o de nana ni waleya min ye wakari k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a kɛlen filɛ ka décision k'u ta koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin parti politique a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin na i k'a dɔn k'a fɔ coordination de l'appel du 20 février wakari k'a dɔn k'a fɔ nin jɛ de jɛkulu belebele wakari k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a ye décision ta kunun ko k'a dɔn k'a fɔ k'a ci k'a dagolo ji n'o bɔra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fatiba a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye nin hakilina in ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔw cira yanni k'a dɔn k'a fɔ nin jɛ koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sema Suleiman Mamudu Diko wa i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'o ci k'o dagolo ji k'o kuma k'o banna n'o bɔra jɛrɛjɛkulu dɔ fana tun bɛ yen k'o bɛ wele ko Kawura renouveau wa i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana k'o cira awɔ n ale de ko k'ale ye Mali président ye k'a to Côte d'Ivoire o cɛ ka tɔn de ye nin ye wa ale ka tɔn de ye nin ye
min ko ale président ye ni b'a fili ale ka tɔn de ye ok a taara o fɔ k'i to Côte d'Ivoire e ma bɔ a kalama an ka taa o de ka dɔn ka fɔ Kawurale renouveau wari ko t'a dɔn ka fɔ o ji la k'o da kolo ji i ka dɔn ka fɔ jɛnɛjɛkulu min fana bɛ yen n'o bɛ wele ko synergie d'action pour le Mali wari ka dɔn ka fɔ nin ye sabanan o ji la k'o da kolo ji a ko min bɛna fara a kan sisan n'o y'a naaninan ye appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali o ko b'a ko banna pewu pewu wa n bɛna mun f'i ye ale bibi ko la o ma ban koyi ale bibi ko la e den o ma ban koyi e bɛ ka cɛ de f'i ye o ayiwa ale bibi ko la a kan a ma ban dɛ ko de n bɛna mun f'i ye la wa ta dabada ma Abu Safinɛ Jara walima o bɛ bila ka taa fana la a banna koyi wali ya banna kulonkɛ banna koyi bila kulonkɛ tɛ bilen kulonkɛ banna koyi wa i ka sigi ka ni mɔgɔ ma don an ka taa i ma taa dɔɔni dɔɔni hali araba wɔɔrɔ an bɛ dɔwɛrɛ disu o banna pewu wa an bɛ dɔwɛrɛ disu hali araba wɔɔrɔ i bɛ taa an ka sira fɛ i bɛ jamana in don a ɲɛ. n bɛ k'a bila dan nin na nin waati in na. a bɛ vitesse la bi dɛ. a bilama donc Abu Safinɛ ni ne y'a faamu. donc mɔgɔ minnu bɛ appel du 20 février kɔnɔ. donc hali kelen kelen man ka sɔn ka bɔ ka kuma est-ce que u t'o ka bɔ ka kuma bilen ni tɔ cira ka ban o kuma bannen donc o kuma tɛ yen. ayi i bɛ kuma fɛn wɛrɛ de kan dɛ. awɔ i bɛ se ka kuma ko wɛrɛ kan kɛ. mais o yɛrɛ hakilila o hakilila dɔ in tɛ bilen quoi ça c'est fini. n'a fɔra ko tɔn cira tɔn fɛn o fɛn cira a bɛɛ bɛ ten o. kabi minnu tɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ k'olu cira. e ɲɛ b'a ma la olu bɛ Bamakɔ yan o. i b'u ye média kan bilen o. ayi u ti ka bɔ dɛ. i b'u ye ka maison de la presse mɔgɔw wele bilen o. fara ɲɔgɔn kan da. o banna o. fara ɲɔgɔn kan banna. alors ala k'ale saba. hali min ye parti politique baw ye ka an b'a olu suspend fɔlɔ. awɔ i gulonnen don suspension attention suspension bɛ laban fɛn dɔ de la o f'i k'i janto i yɛrɛ la. ayi o y'a ko bantɔ de ye o. suspension de ye suspension de ye taamasiyɛn fɔlɔ ye. ni tora suspension kɔnɔna la. i suspend fɔlɔ de. ka to lamaga la. ka lamaga wɛrɛ kɛ suspension kɔfɛ. o b'a a ko ban pewu. a bɛ n'a fɔ liberté provisoire bɛ maa min bolo. a banna. o tɛ di. o de kɛ. ayiwa. suspension égale à ça ye. a banna. o don. ala k'an ni saba bɛn. a bɛ Mali flash. Mali flash. ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ n'a ye Sidiso. fulakɛ a kuma bɛɛ. a b'u n'i ye danfɛnjugu dan n'a ma falen i ɲɛna. a bɛ falen. siga t'a la a n'a falen i kɔ. a filancɛla fanga a kɔnɔna ko an ka don yen kɔnɔ. Abu Safinɛ Jara mun ye kilasi politigiw ye u ta kɛ n bɛ mangoya dan ye. sɛbɛnnikɛla ko mun ye démocratie maliyɛn n'o bɛ bɛɛ fanga anw ka jamana kɔnɔ n'a taara san 1000 kɛmɛ 991 Abu Safinɛ Jara n'a taara joli bilen yɛrɛ o kɔnɔna la koyi. Abu Safinɛ Jara dugu jɛ ko 25 Abu Safinɛ Jara maaw y'u bolo si yɔrɔ min na ko tile ko a sibakɔrɔ bɔnbɛn. Abu Safinɛ Jara n'o de bɛ tali kɛ maa minnu nana n'o ye bɛɛ fanga ye anw ka jamana ale kɔnɔna la. Abu Safinɛ Jara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko in taabolo jateminɛ k'a lajɛ tiɲɛ don. Abu mun ye filancɛla fanga a banna ko filancɛla fanga san 2 mun n'o kun sumana ka d'u ma Abu Safinɛ Jara o banna mars kalo tile 26. Abu Safinɛ Jara ko a bɛ kɛ sababu ye ka jamana k'a bila vide kɔnɔ. Abu Safinɛ Jara sɛbɛnnikɛla ko hali n'o y'a sɔrɔ o kɔrɔfɔ ye ani tiɲɛ bɛɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Abu Safinɛ Jara o vide juridique min n'an b'a kɔnɔ bi olu bɛ o vide juridique min fɔ Abu Safinɛ Jara k'a jira k'a fɔ ko fanga bulon tɛ yen. Abu Safinɛ Jara k'o jan bɛ malidenw ye koyi. I bɛna ye k'a fɔ k'o de ka di malidenw ye o de ye jaden dan ye. Ni malidenw de ɲini ka fanga ɲini k'a nɛɛmu. Sɛbɛnnikɛla ko malidenw tigɛra politikimaaw la fo k'a fɔ k'u tigɛr'u la koyi. Abu Safinɛ Jara o de nana kɛ sababu ye malidenw ye danaya ta ka da mun ye sɔrɔsi ninnu kan. Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la u ka fisa ni politikimaa ninnu ye. O sabu kɛ waati damadɔni Abu Safinɛ Jara ni sɔrɔsiw nana fanga la u ye baara belebele minnu k'o kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya lakana a sira fɛ Abu politikimaa ninnu ye san 30 ani kɔ k'o kɛ jamana kɔnɔna la. Abu Safinɛ Jara hali u ma se ka baara fitinin k'o kɛ. Baara mun n'an b'a fɔ a ma ko lakana yɛrɛ Abu Safinɛ Jara u ma se ka papaga k'o kɛ a la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye o kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ kɔni ka a bila dingɛ dan kɔnɔ ka jamana yɛrɛ k'a bila gɛlɛya kɔnɔ. Abu Safinɛ Jara ka juru k'a kari jamana yɛrɛ la tayi. Abu Safinɛ Jara ka jamana maaninfinw k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ. Abu Safinɛ Jara ninnu kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya caman de ye. An ka jamana kɔnɔ n'o bɛ ba Maliba o ko fɔ n'a bɛ politikimaa ninnu o ko fɔ. Abu Safinɛ Jara o de siratigɛ la an ka taa kunun ta yɔrɔ la o b'a sɔrɔ bi taa o jan bɛɛ. O siratigɛ de la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maliden caman kɔni y'a jira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye anw bɛ ni fanga in fɛ
fɛ n'o bɛ sɔrɔsi ninnu ka fanga o kofɔ Abu Safiyata ko siga t'a la ka tɛmɛ mun ye parti politique ninnu aw ka fanga ko an tɛ fɛ bi an tɛ fɛ sini sɛbɛnnikɛla ko a ko o sababu kɛ mun ye faransila fanga marabaa ninnu n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'a ka maaw kofɔ malidenw caman de bɛ ka yira ka bi k'u kɛra sababu ye Abu Safiyata fɛn mun bɛ yen n'an b'a fɔ a ma souveraineté nationale Abu Safiyata ni k'o lana an ka jamana ale kɔnɔna la fɔlɔfɔlɔ maliden n'i kun bɔra kɛnɛ ma Abu Safiyata i tun bɛ maloya de hali kun kɔrɔtali a kun ka gɛlɛn ma nka sisan Abu Safiyata maa tɔw kɔni olu b'u da duguma de maliden a bɛ taama i sanfɛ farafinna diɲɛ kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye malidenw kɔni ko k'a fɔ k'u kunna fo k'a fɔ k'u sɛbɛkɔrɔ kunna maa minnu ye jamana in mara san 30 tɛmɛnen kɔfɛ Abu Safiyata ka tila ka n'a fɔ ko jamana in ka taga kalifaw ma ko malidenw tɛna sɔn o ma bi wa a tɛna sɔn o ma sini Abu Safiyata jamana in ka don gɛlɛya kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sɛbɛnnikɛla ko ninnu de décision baw ta waati tɛmɛnenw na n'a bɛ parti politique ninnu kofɔ Abu Safiyata a décision ba minnu n'a kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ k'a dafi tayi ko une armée forte est une menace pour la démocratie. Il faut voir ça. Et quand ni kuma comme bébé. Ah oui, une fois né. Don tɛmɛnenw na u ye nin kumaw fɔ yan. Wallahi. Hein? O une armée forte. An ka kɛlɛkɛminɛnw est une menace pour la démocratie. K'a bɛɛ tigɛ k'a kɛ barama ye. Lahi. K'a bɛɛ firi. K'a bɛɛ tigɛ k'a feere. K'a bɛɛ firi. Kɛlɛ kana bi an kan. Awɔ. Donc ça veut dire que o démocratie maa minnu bɛ ka ko fɔ tan olu de ye nin ko in ye kabi a ka ca san 30 ye k'a labɛn dɔɔni dɔɔni awɔ ni ko bɛ kɛ a tɛ giri ka na o abada nin n'a ɲɔgɔn ko kow tɛ giri ka na abada a bɛ taa dɔɔni dɔɔni san caman de bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan san caman de labɛn kɛ kunbɛn awɔ a ka ja ka nin dɔ in awɔ y'an ka ko ban koyi walayi esike ninnu man ɲi dɛ hali bi olu bɛ ka taa ka segin ko ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka fanga lasegin olu ma abu ninnu maa dɔw bɛ ala an furu n'u fure ma don ka don kelen kɔnɔ ninnu fure man ka don yan yɔrɔ ayi u man ka don yan yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni jɛmugu don u fure man ka don an fure ninnu fure ma don ka don kelen maa mun ye jamana k'a ɲami k'i dafa jamana la Abu Safiyata ka jamana suɲɛ k'a suɲɛ ka fa ka girinti Abu Safiyata kɛrɛfɛmɔgɔw olu ka fa ka girinti olu fana kɛrɛfɛmɔgɔw olu ka fa ka girinti n'a ye maliden tɔw da u ka sa olu de ko kɛlɛ tɛ yen bilen ko kɛlɛ banna ko tout c'est par négociation cɛ an ninnu ma fɛn bɛɛ ye sigafɔ ye siga kuma ye tiɲɛ ye nka maa min t'a fɛ k'i lamɛn i t'o gosi siɲɛ kelen awɔ dɔ kɛra ten sa force d'interposition ni d'interpellation je ne sais pas k'a bɛɛ sigi fɛn o fɛn bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka jamana in lafiya force ko kɛlɛkɛminɛn ko kun kan k'a kɛ dɔrɔn an bɛ mun f'u fana an bɛ mun f'u ye Abu Safiyata jamana marabagaw kɛ jaa k'u hakili to kuranko in na dɛ o kɔni bɔn n bɛna mun f'i ɲɛna ko in a gɛlɛya bɛ ko in ko in bɔn o ma nɔgɔn tiɲɛ na a gɛlɛya bɛ dɛ sa kuranko in vraiment an kɔni an b'a dɔn u bɛ wulikajɔ la u bɛ wulikajɔ la kosɛbɛ hali bi Abu Safiyata an b'a ɲini u fɛ u ka o wulikajɔ k'u da fara kan n'o tɛ a ko gɛlɛya bɛ fo k'a fɔ ko a gɛlɛya bɛ kuranko in tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛya bɛ dɛ a ko a gɛlɛya bɛ dɛ ni dɔ fɔ ɲaɲɛna dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw fana kuma ɲina Abu Safiyata mun ye sifasiri kɛ ban n'o bɛ Sidi Sisoko fɔ ka bɔ Mali flash ale kɔnɔna la a ko waati mun na an ka jamana marabaaw ye sariya yɛrɛ ta ka parti politique ninnu ka baara bɛɛ lajɛlen k'a gulon fɔlɔ Abu Safiyata ko n'i kun yɛlɛla an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ Abu Safiyata i b'a dɔn k'a fɔ ko mun ye parti politique ninnu siga t'a la Abu Safiyata u kɛra mangoni yɛrɛ ye koyi o sababu kɛ jɛkulu ninnu ka baara k'a gulon fɔlɔ n'i ye maliden kɔni caman ni hakilinata in dira maliden caman ye k'a fɔ ko jɛkulu ninnu ka baara ko a ka gulon fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko in filɛ nin taabolo min kan Abu Safiyata i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko in laban a bɛ kɛ ten koyi ko ni mun tora yɛkɛbɛ la a ko a tɛna kɛ c'est tout c'est fini wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ta a gulonna n'i tora yɛkɛbɛ la siga t'a la a bɛ kɛ c'est tout c'est fini nafa filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛnw na o de bɛ Mali flash ko fɔ Sidi So ale ka sɛbɛn don i bonya o b'a la o de ka dɔgɔ fɔ Mali flash sɛbɛn fura n'i y'o bila min bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau sɛbɛn n bɛ o ta o y'a kari ka dɔgɔ fɔ l'indicateur jɔn de Babaladimi e de Babaladimi a ko mun a fâché Baba awɔ Lisa kɔri ɲɛma tɛ attaqué Baba qui a attaqué Baba ɲɛma tɛ ala ye ko ɲuman dɛ mɔgɔ sɔn a ma ale de ka baara ɲɛma de b'i bolo ale de ja ka farin sinon an ti
ale jaga fara la ale jaga fari baba mais baba to ma di male ka non bete be nyema ka non ma ko situation est réglée la suma o heli ka do fo l'indicateur du renouveau a ikado ka fo idasira kurango mi ma a ikado ka fo mi metalge fere ni dabali bela jele o be ka tige an ga nyema o fe ni wati labai na mi met se ka to kurango a bi se ka nogoya o heli ka do ka fo o sababu kurati dore to shokelo ko wala mega ikado ka fo kunungo aka ja puna shini mi metalge ikado ka fo sebe fura do be aka ja no metalge contrat la e ko ikado ka fo tegeno blakere ikado ka fo contrat do la mi metalge Mali ani Niger o heli ka do ka fo do na tawla mi metalge dajila abina surtout anw fɛ i ka dɔn ka fɔ jamana in kɔnɔ wa e k'i ka dɔn ka fɔ a prix yɛrɛ a sɛbɛn bin tɛ de a ko i ka dɔn ka fɔ dɔrɔmɛ 60 ani i ka dɔn ka fɔ 6 a ka jan 50 a n'a kunkanfɛ 55 ani dama damadɔ a ka jan 50 ani 6 sakɛ wa hali ka dɔn ka fɔ ko taji litiri ko a bɛna segin ka bila o la sabula i ka dɔn ka fɔ contrat min ni o bɛna signé anw ni ka dɔn ka fɔ Niger cɛ n'o bɛ tali kɛ Niger société min bɛ yen ni o bɛ wele ko Sonadeb wa hali ka dɔn ka fɔ ni o ye Niger olu ka pétrole ko i ka dɔn ka fɔ o société ani ka dɔn ka fɔ EDMSA wakati ka dɔn ka fɔ ko taji a bɛna surtout jamana in kɔnɔ wa i ka dɔn ka fɔ ko a prix a bɛna sɛbɛn jɔnkiri sabula i ka dɔn ka fɔ prix min bɛ ka di an ma nin waati na k'o tilancɛ i ka dɔn ka fɔ ko an bɛna taji sɔrɔ o la énergie kɛlen kɔrɔ kɔ k'a sɔrɔ jamanaden fana bɛna sɔrɔ ni prix kelen na cɛ abu tɛ kun tɛ kuma in na ta o de fɔra wa o de fɔ n bɛ o de a bɛna di énergie ma o tɛ 60 bɔ essence litiri an k'o san 60 yan 60 dɔɔni a bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ abu kojugu o bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ abu sanfɛ n'o kɛra ka essence jigin ka na yala o kurantigi o banna o t'o bannen wa an ka wagati ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ docteur Sukɛli Kukala Mayiga la ale de y'a jira k'a fɔ ko ja i k'a dɔn k'a fɔ maa b'i ɲi dɔn waati min na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a b'i kan a k'i ka dɔn k'a fɔ ja anw ɲi ye Niger ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na i ka dɔn k'a fɔ anw ni Niger anw ka badenya wa hali ka dɔn k'a fɔ an ka sinjiya wa hali ka dɔn k'a fɔ ko a sidɔnna wa a sinsinnen filɛ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tratatɔ avril kalo tile 16 san 2024 i ka dɔn k'a fɔ hôtel Aradisoni min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ docteur Sukɛli Kukala Mayiga Buwakari i ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ n'o bɛ tali kɛ contrat la contrat i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila ka kɛ contrat dɔ la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bɛnkan u ka don i ka dɔn k'a fɔ Niger société min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛ tajiko ani kuranko kunna Niger i ka dɔn k'a fɔ ani Mali Buwakari i ka dɔn k'a fɔ o tɛgɛnɔbila contrat i ka dɔn k'a fɔ a baara kɛnɛ kan docteur Sukɛli Kukala a tun bɛ a kɛnɛ kan o donni kama i k'a dɔn k'a fɔ a ko n'i ye Mali kuranko ta k'a lajɛ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ko n'i da sera kuranko ma a i ka dɔn k'a fɔ ko maaw ko u bɛ tɔɔrɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali kuranko la a kɛra sababu ye wakati ka dɔn k'a fɔ ko ka gɛlɛya bisibasa wakati ka dɔn k'a fɔ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ nin contrat min ni o bɛna kɛ yen ye contrat min ni ka dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛlen filɛ a la Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye fiɲɛ bɔda i ka dɔn k'a fɔ k'a di jamana kɔnɔdenw ma a ka jan n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛna kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ jamana 3 min ni o bɛ wele ko Sahel jamanaw n'o bɛ tali kɛ Mali ni Burkina Faso ani Niger wakati ka dɔn k'a fɔ min ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko géostratégique ani ka dɔn k'a fɔ géopolitique n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛɲaɲa min ni o bɛna don anw ni i ka dɔn k'a fɔ jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka o sɛbɛn yiriwa a yiriwaliw bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ sira kan a yiriwaliw bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ ɲɛdaw siraw kan n'o de bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ géopolitique ani géostratégique wakati ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen ka a sinsin wa i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɔra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali Burkina Faso a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ Wagadugu ani Ɲame wakati ka dɔn k'a fɔ ko an bɛna ɲɔgɔn sira bɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ siraw bɛna don aw ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana 3 in ta k'a lajɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an bɛ mantɔrɔ min kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa an ka laɲini ti dɔwɛrɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ développement économique et social n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ani buna adamadenya bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka miiriya a n'an ka hakilila a n'an ka laɲini a bɛɛ lajɛlen de ye kelen Mali ani Burkina Faso ani Niger k'an bɛɛ lajɛlen bɛ nin kelen hukumu kelen kɔnɔ wakati ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin jɛɲaɲa min ni a daminɛ ne filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila contrat la wakati ka dɔn k'a fɔ Niger ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ a ko Mali yɛrɛ de bɛna k'i k'a dɔn k'a fɔ client fɔlɔ ye Mali yɛrɛ de bɛna k'i k'a dɔn k'a fɔ jamana ye min fɔlɔ bɛ servi k'a dɔn k'a fɔ nin tajiw la n'o bɔra wakati ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali ani Niger la ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Burkina ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ an ka jɛɲaɲa ko a bɛna i k'a dɔn k'a fɔ sinsin min
bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ docteur Sogɛli Kukala Mayiga la a ko i ka dɔn k'a fɔ k'a ɲini Mali a k'a dɔn k'a fɔ Mali ɲɛma Mali k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali jɔn de nana a ko a ka nin dabila sa kana na cɛ fana a ka sabali sa a bɛna mɔgɔ a bɛ se ko ma a bɛna se ko ma ale b'a dɔn ne y'o sɔrɔ a bɛ se ko ma ɲɛma n cɛ e bisimila ko ɲɛma k'a bisimila e bisimila ɲɛma sina ka girin ka don mɔgɔ kan k'i to fɛn na ta a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ a ka a muso filatigilamaw a bɛ ko a bɛ maa papa ko ɲɛma an bɛ ɲɛma fo wari ka dɔn fɔ ɲɛma an b'ale fo docteur Sogɛli Kukala Mayiga wakari ka dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ contrat min ni a signalé filɛ nin ye a ko i ka dɔn k'a fɔ taji litiri 150 millions kɛmɛ ani ka dɔn k'a fɔ millions 150 i k'a dɔn k'a fɔ carburant o de bɛna bɔ Nigéri wakari ka dɔn k'a fɔ k'a kunda Bamakɔ kan wakari ka dɔn k'a fɔ ni o bɔra yen docteur Sogɛli Kukala Mayiga a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ directeur de l'énergie la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Djibril Diallo wakari ka dɔn k'a fɔ ka taa se Nigéri ale fana ka directeur ka dɔn k'a fɔ de pétrole ma n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u fana ka kuranko o directeur k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ teliya la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ taji ko min ni a bɔlen filɛ nin ye wakari ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a kana anw ka jamana in kɔnɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ basigi ani k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ a bɛ don anw ka jamana in kɔnɔ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna yiriwa docteur Sogɛli Kukala Mayiga a ko i ka dɔn k'a fɔ taji filɛ ka di anw ma prix min na i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ fɛn ye min n'i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔya belebele bɛna don i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ docteur Sogɛli Kukala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko taji litiri a bɛna bɛn hakɛ min ma i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ ka di an ma nin waati in na a bɛ prix min na bi wakari ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna di an ma o tilancɛ la donc i ka dɔn k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye jamana yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ lafiya da bɛ don jamanadenw ani ɲɔgɔn cɛ sabula taji i ka dɔn k'a fɔ fɛn caman de sirilen bɛ a la o kuma i ka dɔn k'a fɔ n'o bɔra yen docteur Sogɛli Kukala Mayiga a ko a ye foli ta ka i ka dɔn k'a fɔ Abdramani Tchani n'o bɛ tali kɛ Nigéri ale masakɛ la a ye foli ta k'a sɛgɛrɛ u ka premier ministre a y'o fana fɔ k'o waleɲuman dɔn ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsin bɛ u ka taji ko ma i ka dɔn k'a fɔ a ye foli ta ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a ko ja i ka dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya ni a b'i kan i kan i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ sɔn ka don i tɔnkɔrɔ maa min bɛ yen n'an bɛ sɔn ka gɛrɛ i la a ko i ka dɔn k'a fɔ ko o de y'i ka dɔn k'a fɔ i ɲi ye peut-être i ka dɔn k'a fɔ a kɔntana min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ an buramuso Bintu Kamara ale fana i ka dɔn k'a fɔ tanti Bintu Kamara a fana a ye kɔrɔfɔ ta koyi a ko i ka dɔn k'a fɔ olu minnu bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a ministre ko kunna ministre minnu bɛ yen n'u bɛ jiko ani yelenko la n'olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ taji ninnu ka don i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ hali a ti mɛn walasa i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔya da bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ kuranko ale nasira kan kunnafoni filɛ indicateur du renouveau sur i ka dɔn k'a fɔ celui de communication voilà siga t'a la Abu Safinatila mun ye foli an b'a lase fo k'u ka morikɛ ma nin waati in na ko fɔra a bɛ Mahamadu Jara a b'ale ko fɔ Abu Safinatila n k'i ma ko Mahamadu mun n'a ka kalimu a ka timi i n'a fɔ dugawu sɛriwala Mahamadu nin waati in na Abu Safinatila a ka sanuko baara mun n'o bɛɛ Abu Safinatila o de kuma a sebakɔrɔ cayan bɛ nin waati in na ko k'a fɔ ko a sebakɔrɔ cayan bɛ Abu Safinatila hali nin waati in na yanni bɛ don kumaso kɔnɔ dɔ ye n wele a ta kɔni ni k'a seereya n ye k'a fɔ ko min ye sanuko baara in ko wulibali don dɛ an ko tɛ sababu ko don dɛ sababu fana don le 41 n bɛ tali daminɛ i sigi n'a tɛmɛna nin kan ne bɛ taa o le 41 awɔ i bɛ tali daminɛ o ka ɲi wa mun y'i ka sagatiw Abu Safinatila k'i b'o wari dɔrɔn de bɔ n y'a dɔn n'i y'o bɔ a banna donc n'i ye tali daminɛ sisan Abu Safinatila bɛnkan ye mun ye i yɛrɛ b'o dɔn i b'o jateminɛ awɔ n'i sera miliyɔn 1 ma ale ta yala 50 ye chaque million million kelen o million kelen ale ta ye wa an bɛ taa ne de bɛ taa an ka taali an bɛ taa dama la wallahi an k'a bolo Abu Mahamadu dɔrɔn a wele 79 85 41 ayiwa Abu an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo n b'a kari ka don u bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko lesɔra faso sɛbɛn o tɛ wa Abu Safinatila i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye dolo kura o falen na mun ye jalakɔrɔji ko ɲuman kɔnɔna la dɛ Abu Safinatila nin ye dolo kuraba ye jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma association sigida kungo Abu Safinatila ni a bɛɛ jalakɔrɔji yɛrɛ kɔnɔna la sigida kungo u y'u ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'o bɛ récépissé n'o o b'o ko fɔ kosɛbɛ sigida kungo association sigida kungo abrégé
ASK n'o sɔrɔ kosɛbɛ an ka taa sɛbɛnnikɛla ko mun ye préfet du cercle de Kati Abu Safinɛ dira sariya sɛbɛn mun n'o bɛ tali kɛ loi numéro 04-038 Abu Safinɛ dira n'a taara wuti kalo tile 5 san 2004 ka ɲɛsin mun ye parti politique jɛkulu sigicogo an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ association sigicogo o ko fɔ an ka jamana kɔnɔna la préfet kɔni y'a jira k'a fɔ o sariya sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen yelen kɔfɛ ko mun ye maa mun bɛ n'o bɛ monsieur Adama Samasegu Abu Safinɛ dira mun ye a ka baara o ye soudaireya ye a bɛ soudaireya de kɛ ale de ye mun ye jɛkulu ye n'o bɛ tali kɛ association sigida kungo Abu Safinɛ dira mun ye Adama Samasegu ale de ye a ɲɛmaaba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin jɛkulu in kɔni février kalo tile 14 san 2024 Abu Safinɛ dira ko a lakodɔnna k'a jira k'a fɔ ko mun association sigida kungo k'a bɛ se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a ka laɲini ye baara minnu ye n'o bɛ sigida yɛrɛ ka ɲɛta o ko fɔ an ka jamana marabaaw kɔni ye sariya sɛbɛn k'a bɔ k'a bin k'a d'u ma ko baaraw k'u bɛ se ka tɛmɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin jɛkulu in n'i y'a sigicogo jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ association sigida kungo jalakɔrɔji yɛrɛ o kɔnɔna la Abu Safinɛ dira sigida kungo k'u ka baara bɛna ɲɛsin fɛn mun de ma Abu Safinɛ dira o de ye population n'o bɛ sigidalamaw yɛrɛ k'olu ka hakɛ ni k'o ɲini Abu Safinɛ dira olu ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ sira o sira de fɛ lafiya bɛ se ka na sigida kɔnɔna la cogo o cogo de la Abu Safinɛ dira ninnu ka baaraw ko a bɛna ɲɛsin o de ma sira caman fɛ mun ye sigida yɛrɛ ale kɔnɔna la a ko mun ye jɛkulu in u ka siège ko o bɛna ye yɔrɔ min na a bɛ jalakɔrɔji yɛrɛ o ko fɔ Abu Safinɛ dira jamana marabaaw kɔni ye RCBC n'o b'a jira k'a fɔ ko mun ye jɛkulu in ko a lakodɔnna hali jamana marabaaw yɛrɛ fɛ n'o bɛ association sigida kungo ACK n'o o b'o ɲɛfɔ Abu n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko mun ye jɛkulu in u ye baara caman de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni hakili b'a la yanni an bɛ don sunkalo kɔnɔ ɲamafuranba dɔ o kɛra ko ɲuman ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nin jɛkulu in de ye wulikajɔ k'o kɛ o ɲamatonba o ɲamancɛba Abu Safinɛ dira o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o kɛra yanni an ka don sunkalo o kɔnɔna la Abu Safinɛ dira u ka baaraw bɛna ɲɛsin fɛn mun ma ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna la o bɛ tali kɛ siraba minnu bɛ yen n'a bɛ ko ɲuman siraw yɛrɛ ko fɔ gɛlɛya bɛ a yɔrɔ o yɔrɔ la Abu Safinɛ dira u ka baara bɛna ɲɛsin o ma sira ninnu bɛ se ka da cogo min na ka kɛ lafiya ye ko ɲumanikaw bɛ se ka boli a kɔnɔ cogo min na lafiya ni damu yɛrɛ o kɔnɔna la u ka baara o bɛna ɲɛsin u ma Abu Safinɛ dira n'o bɔra ɲɔgɔn dɛmɛ Abu Safinɛ dira sigida o sigida bɛ ko ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni ko o ta a kɔnɔna la Abu Safinɛ dira o sigida o man di Abu Safinɛ dira a ye ɲɔgɔn kungo la an ka jigin ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye an ka pan ɲɔgɔn fɛ Abu Safinɛ dira i b'a ye k'a fɔ k'o ye jɛkulu in kɔni o y'u ka hakilinata ye mun ye ko ɲuman ka taa fara jalakɔrɔji bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na Abu Safinɛ dira ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn an kungo la Abu Safinɛ dira ko o bɛ sigi o b'a sɛbɛkɔrɔja ka siga tɛ fɛn mun na ko mun ye RCBC jamana marabaaw kɔni y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mun ye association sigida kungo n'an ko a ma ko ACK abu na a ɲɛma de ye président de l'association n'o bɛ tali kɛ Adama Samasegu Abu Safinɛ dira a ka jɛkulu a lakodɔnna jamana marabaaw kunnafoni filɛ nin ye Abu Safinɛ dira an y'a sama ka bɔ jamana yɛrɛ ka kunnafoni sɛbɛn na n'o bɛ ESOR l'histoire de Bamako Maïmouna Doumbia fa koli ale ka sɛbɛn do wa kari k'a dɔn k'a fɔ 1,600 millions et puis k'a dɔn k'a fɔ nin wari ɲɛma tununin tɛ de kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maison du Mali min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maison du Mali en Côte d'Ivoire Mali ka so min ni o bɛ Côte d'Ivoire et puis k'a dɔn k'a fɔ 1,600 a b'i n'a fɔ a ɲama tununi na kayi wa hari ka dɔn k'a fɔ n'o bɔra k'a dɔn k'a fɔ 60 millions k'a dɔn k'a fɔ biennale artistique et culturel seko ani dɔnko i k'a dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔnyeba min bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 a kɛra Mopti i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 wa i k'a dɔn k'a fɔ millions 60 millions wari ka dɔn k'a fɔ ko o fana ɲama tununa o sɛbɛn sefa wari la Maïmouna Doumbia i ka dɔn k'a fɔ ale de ye nin kɔrɔfɔ in a ye a fɔ ko ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ bureau du vérificateur général k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara dabɔ min min kama ka wuli ka jɔ ka sabati jamana foroba wariw bɛ don da o da fɛ ka dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a sɛgɛsɛgɛ k'a sidɔn hali ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ san 2018 2019 ka taa se fɔ 2020 ni 21 ma ani 22 fo ka se 23 ma san 5 baɲango i ka dɔn k'a fɔ vérificateur ye a ka baara ɲɛsinna nin san hakɛw ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali ale ka yɔrɔ min bɛ i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ société civile i ka dɔn k'a fɔ société civile immobilière de la maison du Mali i ka dɔn k'a fɔ à Abidjan wa hali ka dɔn k'a fɔ société civile ka so min ni o bɛ i ka dɔn k'a fɔ Abidjan wuli ka jɔ Côte d'Ivoire i ka dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ de taara ka nin cakɛda in k'a sɛgɛrɛ wa hali ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin cakɛda in ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ
baara in a kɛmɛ kɛcogo min na o ye k'a dɔn k'a fɔ bureau minnu ni ka dɔn k'a fɔ olu bɛ tali kɛ location na bureau minnu bila bɛ location na i ka dɔn k'a fɔ o wariw ka dɔn k'a fɔ a caman bɛ yen minnu ni ka dɔn k'a fɔ a kɛra fɛn ɲɛmatununnen a ko n'o bɔra min bɛ tali kɛ magasinw na i ka dɔn k'a fɔ maison du Mali min ni a bɛ Côte d'Ivoire bureau bɛ bureau minnu ni u bɛ location na a ko magasin minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu fana u bɛ location na ka taa se i ka dɔn k'a fɔ parking n'o bɛ tali kɛ mobili jɔyɔrɔw ani moto jɔyɔrɔw wa hali ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ minnu ni a bɛ musaka don i ka dɔn k'a fɔ nin so in kɔnɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔ fana bɛ yen n'o bɛ wele ko espace publicitaire k'a dɔn k'a fɔ o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ni ka dɔn k'a fɔ a labɛn mɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ ko fɛnw bɛ se ka majamu cogo min na n'o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ publicité wa hali ka dɔn k'a fɔ o kɛnɛw fana bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ yɔrɔ fɛn o fɛn ko filɛ nin ye ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye musaka don sira dɔ ye ka dɔn k'a fɔ o musakaw de tun kan ka don wa hali ka dɔn k'a fɔ ka taa jamana ka nin yɔrɔ in na min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ maison du Mali ni a bɛ Côte d'Ivoire wa hali ka dɔn k'a fɔ vérificateur de ye wulikajɔ k'a boloda wulikajɔ in kɔni taara ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ majɛ belebele la wa hali ka dɔn k'a fɔ a taa mɛ ka nin ko in ka a yɔrɔ in ka a sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ wari minnu bɛ yen ni olu kan ka don a donda fɛ wari minnu bɛ yen ni u kan ka sɔrɔ wa hali ka dɔn k'a fɔ ko u ma sɔrɔ a ka jan hali n'a y'a sɔrɔ wariw sɔrɔla u kan ka taa yɔrɔ min na hali ka dɔn k'a fɔ ko u ma taa ye kuma i ka dɔn k'a fɔ nin maison du Mali min ni a bɛ Côte d'Ivoire miliyɔn 600 wa hali ka dɔn k'a fɔ ko u ɲɛmatunu mɛ lodi vérificateur général ka dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ boloda wulikajɔ in ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi wulikajɔ in kɔni ka dɔn k'a fɔ u kɔni u ye sɛbɛnkɔrɔw bɛɛ lajɛlen donni wa hali ka dɔn k'a fɔ ka taa se min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ président de la section des comptes i ka dɔn président de la section des comptes de la cour suprême i ka dɔn k'a fɔ procureur ka dɔn k'a fɔ près du pôle national économique et financier wa hali ka dɔn k'a fɔ ko u taara sɛbɛnkɔrɔ bɛɛ lajɛlen da o tulo kan min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn wari miliyɔn 600 ale ɲama tununen filɛ nin dunu cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ wari minnu di ni olu kan ka taa da minnu fɛ olu ma taa o fɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana fana a kɛlen bɛ ka so minnu jɔ n'olu bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ ka wari don i ka dɔn k'a fɔ nin baarakɛda in na a wari caman bɛ yen minnu ni a kɛra fɛn ɲama tununen n'o bɔra yen participant i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ Mayimuna Dumbuya a ko 60 millions Mali i ka dɔn k'a fɔ biennale artistique et culturel n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ seko ani dɔnko i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taa fara ɲɔgɔn kan san fila o san fila wa hali ka dɔn k'a fɔ nin baara in ko min bolo da n'a bɛ wele ko biennale wa hali ka dɔn k'a fɔ biennale min ni a kɛra Mopti hali a ma mɛn san 2023 a ko i ka dɔn k'a fɔ o fana sɛbɛn min bɛ tali kɛ majɛ belebele la wa hali ka dɔn k'a fɔ jamana kɛn kun bɛ ka wari min bɔ k'a di k'o ka taa da fɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a maa minnu bɛ yen ni u bɛ a kɛnɛ kan a ko o ka dɔn k'a fɔ wari kan ka don olu la i ka dɔn k'a fɔ baarakɛminɛn minnu bɛ yen ni biennale tɛ taa olu kɔ wari kan ka don olu la 60 millions de kɛn bɛ wari ye wari min ni a ɲɛmatuna nin fana ko in Mopti hali a ma mɛn a bɛ bɔ walahi a bɛ bɔ a bɛ bɔ i t'a dɔn de munna i t'a bɔ wakari n'a dunna duncogo dɔ la a ɲɛ dɔn man di dɛ ne y'o fɛn na sisan hali n'o y'a sɔrɔ a maa mun fatulen don an bɛ taa guguru di fure la a ɲɛ dɔn man di dɛ a ɲɛ bɛ dɔn a ko ni dunnen filɛ cogo min jinɛ m'a ta wa kulonuman ta n'a ye mɛlɛkɛw ka sira t'a la buna adamadenw de y'a dun a ko n'i kɔni sen bɛ dugukolo in sanfɛ k'e de y'a dun i sigi n'a ye i b'a bɔ wa i bɛ taa kaso kɛ walahi Asim Kile a bɛ taa kɛ wari ka dɔn k'a fɔ biennale artistique et culturel 60 millions i ka dɔn k'a fɔ o tununa o kuma i ka dɔn k'a fɔ Mayimuna Dumbuya Fakoli a ko min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i ye biennale artistique et culturel tɛmɛnen n'i y'a ta k'a lajɛ a ko étape dɔw bɛ yen ko olu birilela olu ti dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ waati kunkoronnen bɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ biennale n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ daminɛ i ka dɔn k'a fɔ dugumana na n'o bɛ wele ko phase locale semaine locale i ka dɔn k'a fɔ ko olu si ma kɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ semaine régionale la ko ninnu si ma kɛ a bɛɛ lajɛlen dabɔ nkuma min kama o ye i ka dɔn k'a fɔ jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka i ka dɔn k'a fɔ biennale i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ min bɛ tali kɛ duguma siraw la olu ka bɔ a la o kuma i ka dɔn k'a fɔ wari bɛɛ lajɛlen ka ta ka don i ka dɔn k'a fɔ national kama n'o bɛ tali kɛ biennale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ o donni kama o kuma ko n'o o bɔra min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ biennale a maa hakɛ a kun dɔgɔyara sabula i ka dɔn k'a fɔ maa hakɛ min bɛna i ka dɔn k'a fɔ turupuw to a la wakari i ka dɔn k'a fɔ ko u ye a bɛrɛ bɛɛ k'a suma k'a bɛɛ maa 80 ɲɔgɔn ko wakari i ka dɔn k'a fɔ walasa a jama a kana caya dépasse a kana dama tɛmɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ biennale denw na wakari i ka dɔn k'a fɔ ja nin n'a ta o ta min bɛ tali kɛ biennale denw na i ka dɔn k'a fɔ majɛ caman de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ manquement i ka dɔn k'a fɔ ko o ye biennale kɛmaw sɔrɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ biennale denw i ka dɔn k'a fɔ u mago bɛ minɛn minnu na i ka dɔn k'a fɔ ko olu dɛsɛra i ka dɔn k'a fɔ biennale denw yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ u ni musaka minnu ka kan ko ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati ko bɛɛ lajɛlen de bɛ dɛsɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ waati min na i ka dɔn k'a fɔ Mali ɲɛmaw olu yɛrɛ wulila i ka dɔn k'a fɔ ka taa waati
waati ka taa turu cɛ biennalikɛlaw fɛ yen wakari ka dɔn k'a fɔ biennalikɛlaw kɔni ye dama kasi kɛ k'a jira k'a fɔ olu mago bɛ fɛn dɔw la min ka dɔn k'a fɔ ko olu ma sɔrɔ biennali ka dɔn k'a fɔ a sɛbɛn min bɛ tali kɛ bureau di vérificateur la u ye wuli ka jɔ k'a boloda e ko i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi olu fana ka dossiers ma doni ka taa i ka dɔn k'a fɔ tribunal la de a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ pôle économique et financier wakari ka dɔn k'a fɔ wari kɔni a m'a dun n'a bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ a kiiri bɛ tigɛ yɔrɔ min na i ka dɔn k'a fɔ ko vérificateur ale fana ye sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye yen e ko maa minnu kɛ bɛ nin ko in ɲɛmaa ye e ko fana tɛna wele mɔgɔ jɛnɛ kan a b'a bɔ don nataw la ne m'o f'i ɲɛna n'i y'a ta 60 millions Asimu tile in na i b'a bɔ u ja ka farin dɛ n bɛna mun f'i ɲɛna u jamana fɔra cogo n bɛna mun f'i ɲɛna wara tɛna wara dun koyi kɔni fiyewu se ka kɛ koyi o tɛ se ka kɛ e ɲɛ bɛ jɔn de la ko mun ye sisan bɛ kɛ maa mun ɲɛ jamana in kɔnɔ bilen o bɛ yan intouchable intouchable tɛ yen o ça c'est fini jango i y'a dun maa si tɛ bilen ko i bɛ wele ko a jɔrɔla k'i y'a dun Abu Safinɛ Jara i bɛ taa yen bon a dun bɛ jɔ i la fana dɛ wa i b'a bɔ a bɛ jɔ i la dɛ ayiwa o kɔni b'u jija a kana jɔyɔrɔ ka fisa n'a jɔ a kana jɔ i la dɛ Abu bɛ Ayisata Tunkara